Tiganor fleba ufoli ni tanne ambanye shi au maka la dania ka fogo ga don kibaru kene kan ni sanga in kono kabe alamisama December kalo kle muga ani kelen samba fla santa ani wolon fla kunovanu ba kurbo fleni ukanyogonye turuna mimbwele assemblée générale consilaire jegulu mimbeni alebe dukolo jikoro na folo ukuna ni abiwele ko chambre de mine di Mali kunungo araba December kalo kle muga uyuka nyogonye turuna uyoke Bamako Yemen kaw fe ma chaman de be mun ko ni bana jugu min be no e kono boli bana na bele ko kolera ayu soro ambe dum ko be ni bana aye ma bafla buyango ayo de faga Yemen kaw fe Ambaula dunia ka fo jeglu min siglembe Mali la nabe duguji corona folo kunani abwele ko chambre de mine di Mali yuka laje duruna ke laje min konana uye bara min ke santemenena ani sankura min mina damne ubna kasabi mun fana ke ka bara ke uyo laje ke ikadon ka fo akera bumoko krenkana yoro min beni oye patrona konnaye nyema ablahi ponna ale tumbe akene e kan ka ben arabama December kalo kle mugan samba fla santa ani wolon fla Dugujukoro fembolo uka sopa mumpini ankama chambre de mine du Mali CMM uka sigi dona na ke kunu arabadu ka ben December kalo kle mugama obetalike uka sigi ko durnana akera CNPM olu ka nyanye beke sopa mun kono anga faba kono no Bamako yi ukani sigi ni yalaje ubuka ka ke wakati mina a wakati yelmali bolo chama na boloda uka ko tabolo la sabla uye soro chama ke wa ofana bolon ko fe uka nyema uye nywa mine kanye ulani ya jatimne ma ba chama tumbe akeneka ka damne sigida nani na oluka America chide o tumbe akeneka ofana bolon ko fe munye chide munu nolu nanaka bo anga marawla ni jakulu ntokola ni anko ama chambre de mine régionale ukala sigide munu be anga region kono olunana ka damne kay kulukuru Sikaso segu mokti tomoktu gawo hali kidal oluka chidon tumbe akeneka ola ni manunu uyaira kafo ukani sikin konna la ukanga fere udinywama mumbe talike sana taw barawla ani uye gelea mu soro sante menu la uyu dase o bela jelema ko onyefo chambre de mine Mali togola ibay kafo uka maf kelengelna fenfe tumbe o bolen kofe ministre mu nyeshindo dugu jukoro bola uka kula aleka chiden fana tumbe akeneka katase ni jakulu nyema kelengelna fenfembe marawla abela jelenga maunana ukani sigin konna la uka nyema banu ablay ponaye ale nana fodi kanta kaka jakulu maw bela jelen sekere uye wulika jomunke wulika joyin anyanu bulu anu ukanga fere kura mun sigi senga ayida do o bela jelen ko nyafon parce qu'en effet le tout coercitif le tout répressif a des limites et c'est pourquoi à la chambre des mines nous avons toujours privilégié la sensibilisation la persuasion et le dialogue. Et pour cette fois-ci, nous irons plus loin, monsieur le secrétaire général, en proposant un programme de formation des orpailleurs maliens à des techniques d'exploitation artisanale à la fois traditionnelles et modernes, à moindre risque pour l'homme et pour l'environnement, et c'est là le tout sens de notre feuille de route. Mesdames et messieurs, je ne reviendrai pas ici sur les nombreux et les très grands défis du secteur minier malien qu'ensemble, société d'orpaillage et société minière, nous devons absolument relever. Parce que simplement, nous parlons tous les jours de ces défis entre nous et aussi parce que cette année, il y a 2 forums majeurs auxquels la Chambre des mines du Mali a activement participé. Il s'agit des états généraux du secteur minier et pétrolier les 27, 28, 29 et 30 juin 2017 et des journées minières et pétrolières tenues les 21, 22 et 23 novembre 2017. Ministre kala sigide mutumbe ale kumata ale ye ni jekulu info ka walenyundo ka barakela bela jelen fo ku walenyundo anin ka nyinu fe alibi uku chesiri barala. Au Mali, nous possédons
900 000 km² de bassin sédimentaire dans lequel il est susceptible de trouver du pétrole. Mais pour cela, il faut faire les recherches nécessaires pour arriver à ça. Le Mali, pour le moment, n'a pas fait suffisamment de recherches pétrolières dans ces bassins, qui fait que nous ne pouvons pas conclure à une découverte. Il n'y en a pas. Tant qu'on ne démontre pas qu'il y en a, on ne peut pas dire qu'il y en a. Il y a des possibilités qu'il y ait. Il faut les prouver en cherchant. Nous n'avons pas suffisamment cherché. Donc, il est souhaitable que les autorités mettent à la disposition du département des mines les ressources nécessaires pour une recherche plus approfondie du pétrole pour faire une découverte. Jamajeglu yoro mimbeni abeleko Centre international de conférence de Bamako aye laje do ke minye forum ye funengenu uluyo oke ikadon kafo bana jugu mimbeni abeleko os voyager sida clef la bara odo Centre international de Bamako konana u ka nin sigiba mu n'a bolo dara tile fila don o sigiba in i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw n'o ye Mali denmisɛnninw ye minnu kelen don ka wuli k'u jɔ ka se ka nin bana jugu in kɛlɛ ni an ko a ma sida o la a ɲɛmaya i b'a ye k'a fɔ u nana a kalifa an ka minisiri mun ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma Togo Marie Madeleine Togo o la n'i ye nin sigi in ta k'a lajɛ maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan secrétaire exécutif mun bɛ tali kɛ Haut Conseil national de lutte contre sida olu ka secrétaire général tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Malik Sen ye o fana bɔlen kɔfɛ pays ONU sida olu ka ɲɛma n'o ye madame Thérèse Pommier olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se Conseil national de la jeunesse ma olu ka ɲɛmakɔrɔ n'o ye Mohamed Saliya Touré ye o fana tun bɛ a kɛnɛ kan ani réseau malien des associations des personnes vivantes avec le VIH-Sida n'o ye jɛkulu mun n'o sigilen don i b'a ye k'a fɔ maa minnu fɛ minnu sida banakisɛ bɛ maa minnu na olu ka ciden n'o ye u ka ɲɛmaa yɛrɛ ye o mun jɛrɛma o fana tun bɛ a kɛnɛ kan CNJ ɲɛmaa o de senfɛ ale ye bataki caman fɔ ka bataki caman ci denmisɛnninw ma a y'a ɲini i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw fɛ minnu bɛ an ka faaba kɔnɔ Bamako ani an ka maraw tɔw bɛɛ lajɛlen na u ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ nin ko in na cogo min na o fana bɔlen kɔfɛ au Conseil national de lutte contre le VIH-Sida o ka secrétaire général ale y'a yira k'a fɔ sida banakisɛ ye bana ye bana mun nana ye ani bi cɛ a bɛ san 37 de la a y'a yira k'a fɔ n'i ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ maaw kɔni kelen don ka wuli ka jɔ bolo da i b'a ye k'a fɔ sani nin ko in a ka se fo nin yɔrɔ in na san 50 ɲɔgɔnna ka sida banakisɛ kɛlɛ ka se fo a dan na nka bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama k'a fɔ n'i ye sida banakisɛ ta k'a lajɛ 170 ɲɔgɔnna o bɛ farafinna yɔrɔ mun na an ko a ma Afrique subsaharienne o fanfɛlaw la o b'a yira k'a fɔ ye jamana ninnu a ɲɛmaw olu kan ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen boloda walasa ka se ka ni banakisɛ in kunbɛn cogo min na an ka minisiri mun ɲɛsinnen don kɛnɛyaw ma ale kɔni y'a yira a ka baara fanfɛlaw la k'a fɔ u bɛ ka wuli ka jɔ boloda k'a ɲini denmisɛnw fɛ u k'u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ wa denmisɛnninw kan ka wuli ka jɔ boloda walasa kɛlɛ mun n'u bɛ kɛ k'a sigi ka taa sida juguya la kɛlɛ in ka se ka ɲɛ u bolo cogo min na baara in kɔni tɛ se ka ɲɛ cogo si la ni denmisɛnninw ma faamuyali ɲuman sɔrɔ ni denmisɛnninw yɛrɛ m'u wuli k'u jɔ a kɛlɛ kama. Ambola dunia kafo segu marala kerenkana nyono kaufe sogomada jona ne kelen otemene ni sanga bisabai anga ulmasri tabau ikadon kafo bingani kelo tara bin uka yoro mimbeni abele ko checkpoint o bingani mimfleni atara kanga sodasu segere nyono marala anga sodasu yi uchesri inafo dunu kalata ka nim bingali kelaw ka ulu fana ka dankari ke ula o siratigala anga ulu masiri tabo ma kelen tana wa uka mobil kelen fana tasuma yo omina ma uyu jore finka nimba manchu ka ugen ka bo udala bamanchu duru ulu nana faga kuma min uye bingan wele ta kanyeshi uka pankuru jigi kene doma al arashi ka ufe krankana Egypte Bambanci duru minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka bingani wɛrɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ olu de nana fa
kunu arabado Egypte sɔrɔsiw fɛ a kɛra u ka pankurun jigin kɛnɛ mun bɛ Al-Aradi kɛrɛfɛla la n'o bɛ Sinai baniyan fan fɛ sabula ni maa ninnu bɔra ka bingani wale kurakura ta ka maaw sɛgɛrɛ n'o kɛra sababu ye sɔrɔsi fila k'olu bɔnna u ni la Al-Aradi olu ka pankurun jigin kɛnɛ mun bɛ yen kunu arabado bingani wale nana ta k'u ka minisiri sɛgɛrɛ nka a ma minisiri sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnla u ka minisiri mun ɲɛsinnen don lafasa ma Seki Sohi ale de ko don fo ka taa se u ka minisiri mun ɲɛsinnen don jamana kɔnɔ ko fuma Magzi Abdel Gafar ninnu tun bɛ taama dɔ la nin dugu in kɔnɔna la mun ye Egypte olu ka sɔrɔsi ɲɛmaa fila olu nana bɔnɛ u ni la wagati min na u ye nin fɛn ninnu fili ka na mun bɛ tali kɛ laseli mun n'o nana cari i b'a ye k'a fɔ kunnafonidi sɛbɛn dɔ fɛ ni an kama ko Amaki olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbacitɔ mun bɛ ni an kama État islamique olu de y'a sɛbɛnciya k'a fɔ ko olu ka maaw de ye nin bingani wale in kɛ wa u y'a yira k'a fɔ Egypte minisiri fila u dun bɛ fɛ k'olu de fa arabado Egypte lakana tigilamaw olu fana y'a yira u ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ banbanci 5 minnu n'olu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ u y'olu fa bingani wale in kɛra yɔrɔ min na o kɛrɛfɛla yɛrɛ la kabiri Egypte jamana ɲɛmaa kɔrɔ mun bɛ yen n'an k'o ma Mohamed Morsi ni ale gɛnna ka bɔ fanga la ka bɛn san 2013 ma k'a sɔrɔ fanga yɛlɛma dɔ senfɛ Egypte lakana tigilamaw a n'u ka kɛlɛkɛdencɛw bingani wale bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnla u ka mara mun bɛ yen ni an k'o ma Sinai baniyanfan Yemenkaw fɛ la k'a fɔ maa ba yirika de bɛ an bɛ don min komi bi bana jugu min bɛ n'o ye kɔnɔbɔli bana ye min bɛ wele ko choléra o ye olu minɛ o siratigɛ la a yira k'a fɔ maa ba 2 bonyanko o de kɛra maa sataw ye Yemenkaw fɛ ka sababuya kɛ nin bana ye ka bɔ avril kalo tile 27 la ka n'a bila novembre kalo tile 8 na san 2017 o nin ka jɛkulu mun sigilen don kɛnɛya ko ɲɛnabɔli la ni an kama Organisation mondiale de la santé OMS olu y'a yira k'a fɔ u ye banakisɛ ye maa mun na walima u sɔminen don k'a fɔ banakisɛ bɛ maa mun na o bɛ t'i jɔ maa 913 ani maa 741 maa 2296 olu de bɔnna u ni la ka sabu kɛ ni banakisɛ in ye n'o ye kunfilanintu ye o la n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hali n'a sɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u kɔni y'a yira k'a fɔ dɔ bɛ ka bɔ ni bana in na nin jɛkulu a kɔni kangarida kɛ ka bɛn novembre kalo tile 10 ma wagati min na u ye wele bila kunnafonidilaw ma Genève k'a yira k'a fɔ kɛlɛbolo caman kan ka sigi sen kan ka taa ni bana jugu in juguya la n'o ye kunfilanintu ye Yemen mara la wa u y'a yira k'a fɔ n'u ma wuli k'u jɔ kabiri sisan ko kura bɛ sɔn ka bolo da la dɛ jamana minnu bɛ yen ni olu kɛlen don k'u ban k'a fɔ dɛmɛbagaw olu tɛ se ka na ni dɛmɛ ye a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye nin yɔrɔ ninnu na Arabi Saoudite n'o ye Saudiya jamanaw ye kabiri san 2015 olu bɛ kɛlɛkɛjɛkulu ɲɛma wa u bɛ i b'a ye k'a fɔ u ka pankuru lawuli sanfɛ ka mugujugu jigin ni banbanci tɔn mun bɛ ni an kama u to n'olu bɛ Yemen n'i y'a jateminɛ nin tɔn mun filɛ n'o ni banbanci tɔn ye olu kɛlen don ka ni jamana fan caman minɛ hali Yemen faba b'o la kabiri u ye sɔrɔsiw gɛn ka bɔ yɔrɔ in na jɛkulu minnu kɛlen don k'u fara ɲɔgɔn kan n'a ɲɛmaya kalifalen don Saudiya jamanaw la olu de kɔni y'a yira k'a fɔ minɛn bɛɛ tɛ se ka don Yemen jamana kɔnɔ hali minɛn damadɔnu bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ u bɛ sira da olu ɲɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ minɛn minnu bɛ se ka don o ye minnu bɛ se ka taa dɛmɛ don maaw ma ani jago sira fɛ o fana bɔlen kɔfɛ ONG jɛkulu kɔni y'a yira k'a fɔ o tɛ se ka bɛn cogo si la sabula baaraw yɛrɛ fana tɛ ka kɛ a kɛcogo la hali i b'a ye k'a fɔ jɛkuluba minnu bɛ olu y'a kumaw fɔ arabadon tɛmɛnen jɛkulu in y'a sɛbɛnciya k'a fɔ hoyida olu ka ji kɛrɛfɛ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye pɔri ye n'o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ ka ji kɛrɛfɛla min bɛ yen ni an ka mer rouge kɛrɛfɛlaw la ko wa ko u bɛ n'o pɔri in labila fo ka taa se tile 30 ma ni tile 30 kɔni dafara i b'a ye k'a fɔ u b'a datugu u b'a dayɛlɛ mun kama o ye dɛmɛ mun n'o bɛ na don maaw ma ani jagominɛ minnu n'olu fana kan ka don n'o bɛ tali kɛ balo ani taji la ko wa k'u b'a to yen o minɛnw dɔrɔn de ka don kabiri Yemen kɛlɛ nana daminɛ ka na se bi ma maa 8,750 olu de nana bɔnɛ u ni la wa a caman ye maaw ye minnu tɛ marifatigi an b'a fɔ minnu ma ko civil kabiri i b'a ye k'a fɔ jɛkulu nan'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ ta ka Yemen ni banbacitɔ ninnu sɛgɛrɛ kuma mun nana fɔ o ni fɛ
Filipinkaw fe maa 250 ani kelen olu de kɛra maa sata ye kuma min u ka jila batoni min bɛ o nana to jikɔrɔ maa 250 ani kelen olu u tora a kɔnɔna ana Filipinkaw fe. Kulun dɔ bɛ yen an b'a fɔ kulun nasugu ma ko feri maa 200 ani maa 50 olu de tun b'a a kɔnɔ a tora ji sanfɛ ka bɛn bi alamisa don sɔgɔmada joona fɛ desanburu kalo tile 21 Filipine mara la maa caman u ma se ka maa minnu da dɔn olu de bɔnɛra u ni la ni kasara in a kɛra yɔrɔ min na o ye Real fanfɛlaw ye o ye dugu ye ani Mani ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 70 a bɛ Mani kɔrɔyan fan fɛ. Panguru n'o bɛ tali kɛ dɛmɛbagaw la ani i b'a ye k'a fɔ u ka jikankulu ninnu olu bɛɛ wulila k'u kunda kasara in kɛra yɔrɔ min na ni ye feri in ta k'a lajɛ a bɔra Real fanfɛlaw la k'i kunda i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ kan yɔrɔ mun n'i y'a ta k'a lajɛ a tun kan ka taa u ka jamana kɔrɔnyanfan de fɛ. N'i y'a lajɛ a yira k'a fɔ u ka jamana n'i y'a lajɛ bi fiɲɛba dɔ u kelen don k'o kɔnɔ u kan ka wuli sini jumadon ni Ala y'o yira na u ka mara la ni an ko ma tempête tropicale Tanbɛ o la n'i y'a lajɛ a yira k'a fɔ nin ko mun kɛra bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la feri in u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ yamaruya dira ma k'a fɔ ko a bɛ se ka boli ji sanfɛ mun bɛ tali kɛ u ka jateminɛlikɛlaw la san nacogo ani ko tɛbɔ la Real ani Polino fanfɛlaw la olu ma se ka sɛbɛn foyi di mun tun b'a yira k'a fɔ u bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ nin yɔrɔ in a bɛ u ka jamana kɔrɔyanfan de fɛ n'o bɛ tali kɛ Luzon fanfɛlaw la n'i ye u ka nin kulu ninnu lajɛ u t'u matarafa ka ɲɛ wa o fana bɔlen kɔfɛ nin ye kulu mun se tɛ maa minnu ye olu de b'a ta ka caya kosɛbɛ wa maa miliyɔn caman olu de bɛ don nin kulu in kɔnɔ sabula pankurutali se tɛ olu ye jikan kasara a ka ca Filipine kosɛbɛ sabula a caman bɛ yen nɔ kasara ninnu o bɛ sɔrɔ mun fɛ lakana kan ka sabati cogo min na o dafalen tɛ minnu fana kan ka a ko sɛgɛsɛgɛ ka kulu lajɛ olu fana olu tilennen tɛ a ko la tuma dɔ la kulu yɛrɛ fana u b'a fa fo ka a dama tɛmɛ a bɛ san 30 ɲɔgɔnna bɔ ka bɛn desanburu kalo tile 21 ma san 1987 waati feri donna Pazi ale ni i b'a ye k'a fɔ u ka jikankulun dɔ nana se ɲɔgɔn ma n'o ye tajibɔlaw ka kulu ye a kɛra sababu ye maa 4,000 ani 300 kulu de bɔnna u ni la nin ko in kabiri i b'a ye k'a fɔ kulunka ko ka daminɛ n'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ yen nɔ nin kasara in de kɛra kasara maa hakɛ mun bɔnɛra u ni la a ma bɔnɛ i b'a ye k'a fɔ kasara si la ji kɔni sanfɛ. Dolanci nasiraw fe PSG ale nana fɛn min ye kan ka olu minɛ ka u dasi i ka dɔn k'a fɔ u ka dolanci terrain ba min bɛ o kan 3-1 an bɛ don min komi PSG ale tɛmɛna. An bɛ se k'a fɔ u ka ko bɛɛ tun bɛ ɲini ka na dafa n'o tɛ a bɛɛ yɛrɛ tun bɛ ɲini ka na dafa u ka sebaya mun n'u y'a sɔrɔ kan 3-1 arabadon sufɛlaw la ka dugu jɛ bi la Faransi olu ka dolanci kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka championnat n'o ye Ligue 1 ye a tile 19 dolanciw ko don wa wagati min na nin tɔn ninnu fila nana ɲɔgɔn sɔrɔ Edison Cavani ale nana cɛlu fɔlɔ don sanga 21 kɔnɔna la a ye cɛlu in don wagati min na a bɛna don a y'a bɔ dolancila dɔ senfurancɛ la wa o b'a yira k'a fɔ ani Ibrahimovic k'u to PSG la u bɛɛ ka cɛlu don ta kɛra kelen ye cɛlu 155 Uruguay dolancila n'o ye Cavani ye ale danna o de ma fɔlɔ o la a mana kɛ togo togo wagati min na i b'a ye k'a fɔ an bɔlen sɛgɛn lafiɲɛbɔ la Kylian Mbappé ale nana dolan dɔ sɔrɔ Kylian Mbappé bi a si bɛ san 19 de la a nana cɛlu in don k'a kɛ 2 ye PSG fanfɛ o kɛra sanga 57 kɔnɔna la Yeri Berbicia ale nana ka cɛlu fɔlɔ don PSG fanfɛ sanga 81 kɔnɔna la o la n'i y'a jateminɛ Marquinhos ani Meunier olu joginna olu bɔra o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ Thiago Silva ale nana i b'a ye k'a fɔ ngɔyin dɔ kɛ maa dɔ la sabula a ye ɲangini ta k'a sɛgɛrɛ a ma ɲɛ mun kɔ o kɛra ngɔyi ye wa Santini ale nana o bayɛlɛma k'a kɛ cɛlu ye sanga 90 kɔnɔna la
Paris Saint-Germain n'i y'a jateminɛ u ka dulanci 19 kɔnɔna la Ligue 1 sanfɛ kuru mun b'u bolo bi o ye kuru 50 ye wa n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ tariku kɔnɔna la nin y'a siɲɛ 2nan de ye dulanci tɔn ka se nin yɔrɔ in ma wa Paris Saint-Germain foyi yɛrɛ tɛ yen ma a bɛ se k'a fɔ ko nin de bɛ se k'u lajɔ. Souvenir filɛbaw foli ni tani a bɛ ɲɛsin aw ma nin sɛŋa kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ an donna fɛn min ye Radio Salam ale ka san 6 ɲɛnajɛ yɛlɛma hukumu kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ baaraw daminɛna wajulu belebele sigira u la den na Radio Salam yɛrɛ dala ka kɛɲɛ ni a ka san 6 ɲɛnajɛw ye ka foli ni tani ɲɛsin n'a b'a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka kan bɛ ka o da aw ye waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ aw kan bɛn.